wɔɔrɔ ye san 2020 aw minnu bɛ k'an filɛ an ka bɔlɔlɔkannaw la Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔkanna ma ni aw ka dakurunna kunnafoni ale waati seli Mali kunnafoni.net ale jabaranin kan a y'aw bisimila. Walasa dingɛ min ni a bɛ an ka ba polisilakaw olu ka yɔrɔ la ka kɛ ni o dingɛ o datuguli ye sa u bɛna denmisɛn maa 1000 bɔɲɔngo ni ka o ta polisiya la o kuma in fɔra sa u ka polisi ɲɛmaa danga o fɛ ni ale inspecteur général Bubakar Mariko ye Bubakar Mariko a ye kunnafonidilaw wele kunun araba utukalo tile 5 san 2020 walasa ka ɲɛfɔli kɛ u ɲɛna ka fɔ kunnafonidilaw ɲɛna ko ka fɔ ko mi waleya min ni a kɛra ba polisilakaw ka yɔrɔ la n'o sɔrɔla u ka tali kɔfɛ ko o tɛna kɛ bilen ka sababuya kɛ ni maa 1000 min ni o bɛna ta polisiya la ko a bɛna sɛgɛsɛgɛ e maa o maa bɛ yen ko i ni fini man kan ni o ye polisilakaw ka fini ye ko a tɛ don i kana. Kunu araba utukalo tile 5 san 2020 sira min ni ale bɛ taa sanubɔyɔrɔ la sanubɔyɔrɔ min yɛrɛ ni ale bɛ Itanga ale bɛ Gawo o mara la binganikɛla 2 olu de ye janda sanubɔla ninnu ye jandalew ɲɛ sa an ka finitigi minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ wele ko MSA olu de ye mugu ci ni maa ninnu na walasa u bɛ se ka bɔ yen cogo min na ka tila ka gara da u la ni ka u minɛ k'a fɔ aw ɲɛna ka fɔ ko mugu cilen ni maa ninnu na si ma jogi u la u y'u minɛ sa ni ka t'u bila kiri tigilamaw olu ka bolo kan u y'a fɔ fana ka fɔ ko ni maa minnu bɛ yen nɔ ni u bɛ taa sanu ɲini u wɔsi la ni maa jugu ninnu de bɛ sira da u ɲɛ ni ka u ka sanu ka a bɛɛ minɛ u la. Abi kalo damadama bɔ bi an ka jamana ale bɛ politiki ko o gɛlɛya la o de siratigɛ la sa cɛden minnu bɛ yen nɔ ni an ka jamana ale ta fanga bɛ u kunna u farala ɲɔgɔn kan kunu araba utukalo tile 5 san 2020 ni ka an ka sigida dugutigiw ka olu sɛgɛrɛ ka kuma ɲɔgɔnya fana kuma ɲɔgɔnya in yɛrɛ bolila fɛn min ka sa o de ye an ka jamana a bɛ se ka bɔ ni politiki ko gɛlɛya kɔnɔna la cogoya min na ni an ka jamana ɲɛma ale ka yamaruya ye. Ni kuma in fɔra kunu araba utukalo tile 5 a fɔra sa ana an ka gouvernement ɲɛmaw o ni maaw olu ka kuma ɲɔgɔnya la k'u y'a laɲini k'a fɔ ko an ka maa minnu bɛ yen nɔ ni bingani wale taara k'u sɛgɛrɛ an ka jamana camancɛ yan fan ka taa a kɔrɔyan fan fɛ n'olu bolila ka taa u dagayɔrɔ kɛ Niger jamana kɔnɔna ye k'a fɔ u maa bɛ t'u jɔ maa 1000 o bɔɲɔngo la u ye ni maa ninnu dagayɔrɔ ni ka a datugu ka sababuya kɛ bingani wale o bɛ ka kɛ Niger o jamana kɔnɔna la. Aw maa minnu bɛ yen sa ni aw bɛ fɛ ka baton ta ni ka taa Tɔnbukutu dugu o kɔnɔna la k'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ɲɛna ko baton sira o dayɛlɛla san 2020 ani san 2021 ale bɛna daminɛ sa juma utukalo tile 14 san 2020 a bɛ daminɛ Moptikaw olu ka dugu o la ni maa min bɛ fɛ ka taa Tɔnbukutu sa i bɛ taa baton ta Moptikaw olu fɛ yen nɔ nin kuma in fɔra Komana fɛ u ka kuma lase yɔrɔ la sa a kuma a lasera araba o tɛmɛnen. An bɛ taa kɔkan kibaru la an bɛ taa sinikaw fɛ yen nɔ nin ye kanajɛ mɔgɔ 3nan de ye min ni u bɛ o ɲangi ka sababuya kɛ Sini jamana kɔnɔna la ko ale bɛ ɲɛnamini fɛn ni o ye dɔrɔgu ye ka o dilan u ka jamana kɔnɔna la u ye a minɛ ni k'a bila a si dan kaso la k'a fɔ fana ko a tun bɛ nin ɲɛnamini fɛn ni k'a dilan dugu 2 ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Owan ka taa se Pekɛ ma a tun bɛ nin kɛ nin kuma in fɔra sa u ka kiri tigilama ba fɛ. An bɛ taa Libankaw olu fɛ yen nɔ Libankaw ka dugu kɔnɔna la ni mugujugu o pɛrɛnna u ka dugu kɔnɔ dugu min yɛrɛ ni ale bɛ wele ko Beyiturun a kɛra arabadon utukalo tile 4 san 2020 maa 137 olu de bɔnɛna u ni na maa 10 bɔɲɔngo olu tunnen do fɔlɔ ɲɛmadɔn olu ta yɔrɔ la nin kuma in fɔra u ka kuma lasela minisiriso fɛ sa minisiriso min yɛrɛ ni ale ɲɛsinen bɛ u ka kɛnɛya ma Liban a kɛra bi utukalo tile 6 san 2020 nin bɛ
dan sigi an ka bi kunnafoni la mali kunnafoni.net ale jabaranin kan aw ni ce aw ka lajɛli ko ɲuman na ni ala m'an ka jɔnya jɔ an na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sini juma inshallah ni wagati kelen na yan'o cɛ sa a y'aw hakili to aw yɛrɛ la aw ka tila k'aw hakili to aw kɛrɛfɛmaw la